Tene marsi kalo tile fila san ba fila ani mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS-TV tiɲɛna muso aw ni ce aw ni yantuma a y'o bisimila DMS-TV sanfɛ foli ani tan n'uban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni ye o wagati sɛbɛ san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'aw n'u da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni k'aw n'u da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni olu ta ma ɲɛ min yɛrɛ kɔni kɔ a kɛra u ye min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo wagati tɛmɛnenw la olu tun bɛ kuma ɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni na a bɛ n'a fɔ min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ale tɛ maa ye min yɛrɛ kɔni bɛ muɲu kosɛbɛ sibiri tɛmɛnen février kalo tile 28 san 2026 min yɛrɛ kɔni États-Unis Israël ye olu kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ an kun y'a fɔ ye cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛnenw na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry fintigilakaw k'olu bolo da Sierra Leone ka fintigilaka 16 yɛrɛ kɔni kan o ko hukumu yɛrɛ kɔni na a la k'a fɔ ko tile damadɔni yɛrɛ kɔni fɔɲɔgɔnkɔw yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko juma tɛmɛnen février kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sierra Leone autorité maaw olu kɔni bɔra k'a fɔ ko nin don ko fɔli yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ kɔni k'olu Sierra Leone ka fintigilaka minnu minɛna Guinée Conakry ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry autorité maaw ye k'u ye olu ka fintigilaka 16 nin di olu ma ka sɔrɔ baasi foyi yɛrɛ kɔni tɛ olu ka fintigilaka ninnu na wali min yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiya koba ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo san 2025 décembre kalo tile 7 tɛmɛnen yɛrɛ kɔni coup d'état min tun bɛ fɛ ka kɛ Benin jamana kɔnɔ ni coup d'état ko in yɛrɛ kɔni ma ɲɛ sɔrɔ a yɛlɛla k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa coup d'état in yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na ko wa maa minnu yɛrɛ kɔni sen donna ni coup d'état kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka minɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na juma tɛmɛnen février kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Benin ka Centre national d'investigation numérique maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ bɔ ni ka maa 9 yɛrɛ kɔni ta a tɔgɔ ma ka maa 9 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ja cari k'a da Benin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni sera ka na ni kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen ni maa 9 nin yɛrɛ kɔni ka Benin autorité maaw yɔrɔ la kunnafoniya min bɛ kɛ sababu ye ni Benin fintigilakaw bɛ se ka u bolo da ni maa 9 nin yɛrɛ kɔni ka k'o tigi yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Benin autorité maaw ye k'u bɛ wari caman yɛrɛ kɔni d'a ma Ali Lara ye ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ye Tunisie ka premier ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kofɔlen yɛrɛ kɔni tun bɛ procès cour la ka d'a kan ko bisiya bɛ kɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Ali Lara ye yɛrɛ kɔni k'ale ye jadisi dɔw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni k'olu bila ka taa étranger yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na a yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen février kalo tile 26 su ni ka dugujɛ juma na février kalo tile 27 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Tunisie kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu ye Ali Lara ye yɛrɛ kɔni condamné san 24 kaso kɛli yɛrɛ de kɔnɔna Tunisie jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni jadisi dɔw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ni k'olu bila ka taa étranger la ka walejugu kɛ o jamana nin kɔnɔna na ni kunnafoni b'an dɛmɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Iran ale ni États-Unis an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ i n'a fɔ olu kɔni ma ɲɛ u ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni la ka na ka ko in yɛrɛ kɔni ma ta ka min yɛrɛ kɔni da a kɛra o yɛrɛ kɔni min ye Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔra ne ka laseli kɛ sibiri tɛmɛnen février kalo tile 28 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ni Israël yɛrɛ kɔni k'u farala ɲɔgɔn kan ni ka farapu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma États-Unis ni Israël yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye ni farapu minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ni ye kangada farapu de ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o bɛ kɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Iran kunnafonidiso ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛn pɛrɛntan caman yɛrɛ kɔni mankan mɛn Iran yɛrɛ kɔni ville caman kɔnɔna na Israël ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni Iran k'a fɛnɛ ye jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Israël yɛrɛ kɔni ka farapu yɛrɛ kɔni ma ko Iran fɛnɛ yɛrɛ kɔni ye misiliw yɛrɛ kɔni fili ni ka taa Israël jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Iran kɔni ni misili min fili ni ka taa Israël jamana kɔnɔna na a ye tiɲɛni hakɛya min yɛrɛ kɔni don min yɛrɛ kɔni Israël autorité ma bɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ o ko la o kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko min ye Iran a fɛnɛ ye jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Israël yɛrɛ kɔni ka nin farapu in ma Israël maaw yɛrɛ kɔni bɔlen ni k'a fɔ yɛrɛ kɔni k'olu ye kangada farapu kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma o kɔfɛ min ye Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min fɛnɛ États-Unis fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu ye farapu caman kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu États-Unis kɔni ni farapu min kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma k'o farapu yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa Iran yɛrɛ kɔni jamana
kɔnɔna na jamana ɲɛmaa minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu ye menace min yɛrɛ kɔni États-Unis ma ko frappe yɛrɛ kɔni kɛkun de ka o menace nin bɛɛ lajɛlen bɔ yen nɔ wa Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko Iran yɛrɛ kɔni ka programme balistique yɛrɛ kɔni fanga min bɛ o bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɔni ye menace ba yɛrɛ de kɔni ye détroit yɛrɛ kɔni yɔrɔ yɛrɛ kɔni feereli sanu ko ma wa Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran ka capacité balistique yɛrɛ kɔni k'olu bɛna ni frappe min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin u ma k'olu ka frappe yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka laɲini ka tiɲɛni don Iran ka capacité balistique bɛɛ lajɛlen na hakilila jiginna juma tɛmɛlen an kɔrɔ février kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale kɔni tun bɛ ka yira nin don kofɔlen na k'a fɔ ko nin wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko négociation min yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ Iran ale ni États-Unis ka négociateur yɛrɛ kɔni fɛ Iran ka programme nucléaire ale ni a ka programme balistique ko yɛrɛ kɔni kan ko négociation nin yɛrɛ kɔni bɛ ka taga taabolo min yɛrɛ kɔni na Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko tɛ ka ale nimisi wasa kosɛbɛ wa wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale kɔni tɛ maa ye min yɛrɛ kɔni bɛ muɲu ka mɛn yɛrɛ kɔni ka da kan min ma kofɔli yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ne ka frappe kɛ ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma min ye Benjamin Netanyahu ni ale de Israël premier ministre kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu Israël bɛ ka nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko opération in kɛkun de ye walasa Iran yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na menace minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Israël yɛrɛ kɔni ma ka o menace nin bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen nɔ ko wa olu bɛ fɛ ka latigɛ ka condition dɔw yɛrɛ kɔni créer Iran yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na condition min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Iran jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka wuli ka wa siniɲɛsigi ɲɛɲini baaraw yɛrɛ kɔni kɛ u yɛrɛ min yɛrɛ kɔni ye Benjamin Netanyahu ale tun bɛ fɛ ka kuma min fɔ nin yɛrɛ kɔni na o de ye k'a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ la min yɛrɛ kɔni Iran jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaa min bɛ yen nɔ k'a bɛ fɛ o jamana ɲɛmaa kofɔlen yɛrɛ de kɔni ka bɔ fanga yɛrɛ kɔnɔna na Iran jamana kɔnɔna na Iran ka kunnafonidiso maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'olu ye fɛn bɛrɛta caman yɛrɛ kɔni mankan mɛn Iran faaba la ni o ye Tehran yɛrɛ kɔni wa o y'a yira k'a fɔ k'u tun bɛ ka sisi fiman dɔw yɛrɛ kɔni wulitɔ ye ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen na Iran ka responsable dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko États-Unis Israël yɛrɛ kɔni ka nin frappe yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye frappe yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ka ministère caman yɛrɛ kɔni ma ko fɛn pɛrɛta mankan caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni mɛnna Iran yɛrɛ kɔni ka ville caman na ni o dɔw ye Tabriz Ispahan comme fo ka taa se Bushehr localité yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko fɛn pɛrɛta mankan caman mɛnna nin yɔrɔ kofɔlen na ko nin ville kofɔlen ninnu fɛnɛ kɔnɔna na ko Iran ka centrale nucléaire dɔw yɛrɛ kɔni bɛ o yɔrɔ ninnu na Iran ka kunnafonidiso maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko misili 7 bɔɲankɔ k'olu yɛrɛ kɔni bi mankan yɛrɛ kɔni mɛnna Iran palais présidentiel ale ni Iran jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka so yɔrɔ yɛrɛ kɔni o ye Ayatollah Ali Khamenei yɛrɛ kɔni ye ko misili 7 bɔɲankɔ yɛrɛ kɔni cira ni yɔrɔ ninnu na nka Iran ka responsable dɔ kɔni ye hakilisigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ ko wagati min yɛrɛ kɔni frappe in bɛ kɛ ko y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Iran ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Ayatollah Ali Khamenei yɛrɛ kɔni ye ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun tɛ Tehran ni o ye Iran faaba ye ko depuis ni frappe in yɛrɛ kɔni kɛra ko min yɛrɛ kɔni Iran jamana ɲɛmaa ye o taara teliyara ni ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ kɔni na lakana kɔnɔna na ko frappe in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun tɛ Iran faaba la ni o ye Tehran ye Israël yɛrɛ kɔni ka responsable militaire caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ kalo caman bɔɲankɔ yɛrɛ kɔni bɔ olu Israël yɛrɛ kɔni ni États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ ka nin attaque yɛrɛ kɔni plan bɛɛ lajɛlen bɔ ko wa nin y'a dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni Israël ale ni États-Unis olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛnna date kelen yɛrɛ kɔni na date min yɛrɛ kɔni na u bɛna commencer ni ka nin frappe yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Iran ma kabini États-Unis yɛrɛ kɔni frappe kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔra jakumata dɔ la jakumata min yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ ka bɔ ni ka nin déclaration yɛrɛ kɔni kɛ kulonkɛ yɛrɛ kɔni na k'ale yɛrɛ kɔni Donald Trump bɛ ka min yɛrɛ kɔni fɔ k'o ye sɛbɛ de k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Iran bɛ fɛ ka fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni latigɛ o de ye ka maa faga yɛrɛ kɔni kɛ wa Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ faga ko wa a bɛ se ka kɛ tiɲɛni caman yɛrɛ kɔni bɛ kɛ États-Unis ka fanfɛla la i n'a fɔ ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔna na cogo min a bɛ kɛ ko nka n'i y'a ye k'a fɔ ale Donald Trump kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta ne ka nin frappe yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko ale kɔni ma décision yɛrɛ kɔni ta bi ko yɛrɛ kɔni kama k'ale bɛ ka sini yɛrɛ de kɔni bɛlɛ ka d'a kan a bɛ fɛ ka États-Unis yɛrɛ kɔni ka sini ɲɛsigi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati o yɛrɛ de kɔni na nin wagati in na ale kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ne ka nin frappe yɛrɛ kɔni daminɛ Iran jamana
yɛrɛ kɔnɔ k'a bɛ se ka kɛ min yɛrɛ kɔni États-Unis ka jamana kɔnɔdenw olu caman bɛ bɔnɛ u ni na wa tiɲɛni yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ États-Unis jamana kɔnɔ na ko nka a ka kan u ka baara in yɛrɛ kɔni kɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni ka jakumata in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛ Iran fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni ko k'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila ko n'u yɛrɛ kɔni sɔnna ne ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila ko min yɛrɛ kɔni ale Donald Trump a tɛ maa ninnu faga bilen ko nka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ma sɔn kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bilali ma u k'a dɔn k'a fɔ ko fura foyi yɛrɛ kɔni t'a la u bɛ faga de États-Unis maaw yɛrɛ kɔni fɛ nka min yɛrɛ kɔni Iran ka responsable dɔ yɛrɛ kɔni o kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni attaque fila minnu kɛra ɲɔgɔn fɛ ne ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko in yɛrɛ kɔni tɛna to juru sarabaliya yɛrɛ kɔni ko min ye Iran ale kɔni bɛ k'i labɛn ni ka jaabi juguman ba ni ka ɲɛsin États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni ma u ka nin wale in na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni kun jɔrɔla ni ko min ye o de ye ko États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni ka na se ɲɔgɔn ma k'a ma taa o ko in yɛrɛ kɔni kɔ ka d'a kan wagati tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale kun bɛ ka jira k'a fɔ ko négociation bɛ ka tɛmɛ Iran ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko négociation taabolo yɛrɛ kɔni man d'a ye wa ni wagati yɛrɛ kɔni na min ye Donald Trump ale kun bɛ ka menace yɛrɛ kɔni kɛ n'an ye k'a fɔ sibiri tɛmɛnen février kalo tile 28 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale y'a ka menace ni yɛrɛ kɔni labaara ni farako kɛli ye ne ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma tile caman fɔ ɲɔgɔn kɔ ale ni a kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna ni ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ kɔni k'olu ye Sierra Leone yɛrɛ kɔni ka finitigi 16 ninnu yɛrɛ kɔni segin u ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni tun bɛ Sierra Leone ale ni Guinée Conakry jamana ɲɔgɔn cɛ la ka dankari o fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni na hakililajiginna kari tɛmɛnen février kalo tile 22 ne ka dugu jɛ tɛnɛn na février kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Sierra Leone autorité maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ne ka jira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry fintigilakaw ye k'olu yɛrɛ kɔni taara Sierra Leone ka fintigilaka 16 yɛrɛ kɔni na fo Sierra Leone jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ février kalo tile 25 san 2026 min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry autorité maaw olu bɔra ne ka jaabi kɛ ka ɲɛsin nin ko ninnu yɛrɛ kɔni ma Guinée Conakry maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u ye Sierra Leone yɛrɛ kɔni ka nin fintigilaka ninnu na Guinée Conakry dugukolo kan ka d'a kan ko Sierra Leone ka nin fintigilaka 16 ninnu yɛrɛ kɔni kun donna Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ni ka t'u ka bugu yɛrɛ kɔni sigi ka tila ka Sierra Leone drapeau yɛrɛ kɔni gulon o yɔrɔ in na ko yɛrɛ de kɔni sababuya la min ye olu Guinée Conakry autorité maaw ye olu kɔni nana ni maa 16 ninnu minɛ kɛlɛkɛminɛn minnu kun b'u bolo olu y'o bɛɛ lajɛlen minɛ ka o di Guinée Conakry yɛrɛ kɔni ka autorité judiciaire ma Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ kɔni kelen ne ka nin kuma in yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Sierra Leone autorité maaw olu bɔra ne ka Guinée Conakry autorité ka kuma in yɛrɛ kɔni nkalontiya k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ t'a la ko min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry ka fintigilakaw ye k'olu de donna fo Sierra Leone jamana kɔnɔna na ni ka na Sierra Leone ka nin fintigilaka min yɛrɛ kɔni na fo Sierra Leone jamana kɔnɔna na wa Sierra Leone autorité maaw ka kɔrɔfɔ la k'olu ka nin fintigilaka min yɛrɛ kɔni kun bɛ Sierra Leone jamana kɔnɔna na ka d'a kan poste dɔ yɛrɛ de kɔni kun bɛna jɔ Guinée Conakry ale ni Sierra Leone ka frontière yɛrɛ kɔni na ko min ye olu Sierra Leone ka fintigilakaw olu kun bɛ ka u sen don ni poste yɛrɛ kɔni jɔli baaraw yɛrɛ de kɔnɔna o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Sierra Leone autorité maaw olu kun bɛ ka wajibiya Guinée Conakry autorité maaw kan ko k'olu ka nin fintigilaka 16 ninnu di olu ma teliya yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ jamana fila nin yɛrɛ kɔni tora furugufurugu ale ni fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn cɛ la o de kɔfɛ an ye k'a fɔ juma tɛmɛnen février kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Sierra Leone autorité maaw olu kɔni bɔra ne ka jira k'a fɔ ko tile caman fɔɲɔgɔnkɔ ni a furugufurugu yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry autorité maaw ye k'u ye olu Sierra Leone ka fintigilaka 16 ninnu di olu ma ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma u sɔrɔ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ne ka dankari jamana fila ninnu ka nin fɔɲɔgɔnkɔ n'u ka furugufurugu in na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni Guinée Conakry ale ni Sierra Leone yɛrɛ kɔni jamanaw fo kosɛbɛ ka d'a kan k'u ka nin fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye fanga yɛrɛ kɔni di kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ma ko kuma bɛɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna jamanaw ɲɔgɔn cɛ la n'a ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ aw ɲɔgɔn cɛ la ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni bɛ ban wa jamana fila nin filɛ ne ka kumaɲɔgɔnya min tɛmɛ o ɲɔgɔn cɛ la o kɛra sababu ye ne ka dankari u ka fɔɲɔgɔnkɔ in na o ko yɛrɛ kɔni na maa caman bɛ u fo u ka u faamuya ko ɲumanw yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi juma tɛmɛnen février kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Benin ka Centre national d'investigation numérique maaw yɛrɛ kɔni ye olu bɛ avis de recherche dɔ yɛrɛ kɔni cari avis de recherche min yɛrɛ kɔni na maa 9 yɛrɛ de kɔni photo bɛ u la ni a yiralen don k'a fɔ ko ni maa 9 ninnu bɛ se a bɛ kɛ k'a fɔ ko san 2025 décembre kalo tile 7 tɛmɛnen ko coup d'état min bɛ fɛ ka kɛ Benin jamana kɔnɔna na ko ni maa 9 ninnu yɛrɛ kɔni sen donna o coup d'état kofɔli in na ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Benin yɛrɛ kɔni
kɔni jamana kɔnɔna parti politique les démocrates ma olu ka vice président o kɔni bilala mandat de dépôt yɛrɛ la kɔnɔna ne ka datugu kaso yɛrɛ kɔnɔna kala ka bisi a bɛ kɛ k'a fɔ ko ale fana yɛrɛ kɔni sen donna ni coup d'état ko in na Benin jamana kɔnɔna na Benin autorité ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ni maa 9 minnu yɛrɛ kɔni photo carilen yɛrɛ kɔni filɛ ni o bɛ ka ɲinamɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni maa o maa e kɔni sɔrɔla ni ka kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni di Benin autorité ma yɛrɛ kɔni ma kunnafoniya min jɛlen don wa kunnafoniya min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni Benin autorité ma bɛ se ka u bolo da ni maa 9 dɔ la kelen yɛrɛ kɔni kan k'i ka dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye wari caman ye ko Benin autorité ma yɛrɛ kɔni bɛ o d'i ma ni maa 9 minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini Benin autorité ma yɛrɛ kɔni fɛ olu de ye Pascal Tigri, Castro Sambieni, Ousmane Samari, Bernard Sanwekwa, Moussa Noma Rafiou, Demamon Dasudo, Issa Soumanu, Laurier Setonji fo ka taa se Yakubu Useini yɛrɛ de kɔni ma kɔni yiralen don k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Benin autorité ma u bɛ ka ni maa 9 ni yɛrɛ de kɔni ɲini ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni nana kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen di u ma ni maa 9 dɔ la kelen yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye wari ye ko bɛ d'i ma ni maa 9 minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini Benin autorité ma yɛrɛ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko man yɛrɛ kɔni na min ye Pascal Tigri k'ale ta yɛrɛ de kɔni ye maaw kabakoya ka d'a kan min ye Pascal Tigri ale kɔni ye Benin ka garde républicaine membre dɔ yɛrɛ kɔni ye wa bisi a bɛ ka kɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ de kɔni kun ye coup d'état in yɛrɛ kɔni baara labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ Benin jamana kɔnɔna na Patrice Talon ni ale de ye Benin jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni coup d'état in yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni o kɛra san 2025 ne Patrice Talon ale kɔni bɔlen ni ka kuma min yɛrɛ kɔni da kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni tulo kan o kuma in na ne Patrice Talon ale y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko ɲani frappe aérienne yɛrɛ kɔni ka daminɛ ko min yɛrɛ kɔni Pascal Tigre k'ale kun ye a yɛrɛ bila civil yɛrɛ kɔni na k'a bolila ka bɔ kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mobili dɔ yɛrɛ de kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Pascal Tigre k'a kɔni bolila ni ka taga a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni to kan kɔnɔna na ɲani frappe aérienne yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ Benin jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wagati min coup d'état yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Benin jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wagati yɛrɛ kɔni na ko ale ni Pascal Tigre yɛrɛ kɔni kumana téléphone yɛrɛ kɔni na ko wagati yɛrɛ kɔni na min Pascal Tigre ko kɔni y'a fɔ ale ye ko min yɛrɛ kɔni Patrice Talon k'a kɔni kana na jɔ Pascal Tigre yɛrɛ kɔni ka tiɲɛni kɛnɛ yɛrɛ kɔni na Benin jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ n'a fɔ ni attaque min yɛrɛ kɔni kun kɛra Benin jamana kɔnɔna na k'alisa u tɛna ko in yɛrɛ kɔni dabila ka ni wagati yɛrɛ kɔni na maa 9 ni yɛrɛ kɔni ɲini a yiralen don k'a fɔ ko maa 9 ni bɛɛ lajɛlen tunnen don ni ka bɔ Benin jamana kɔnɔna na k'u bolilen yɛrɛ kɔni o de la Benin autorité ma bɛ ka laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya sɔrɔ ni man yɛrɛ kɔni kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka boloda ni man yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni Benin autorité ma u bɛ wari yɛrɛ kɔni di i ma i ka o kunnafoniya ninnu dili la Benin autorité ma alamisa tɛmɛnen février kalo tile 26 su ni ka dugu jomana février kalo tile 27 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Tunisie kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu ye Ali Larayɛri yɛrɛ kɔni kɔnɔna san 24 ka so yɛrɛ kɔni kɛli la ka d'a kan a bɛ ka fɔ ko min yɛrɛ kɔni Ali Larayɛri yɛrɛ kɔni ko ale sen donna baara dɔw yɛrɛ kɔni na baara min kɛra sababu ni ka jadisiw yɛrɛ kɔni former k'u bila ka taa jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Ali Larayɛri yɛrɛ kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun ye Tunisie ka premier ministre kɔrɔ de ye ko wa a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun sen kun ɲagaminen don procès ko dɔ yɛrɛ kɔni na procès ko min na bisiya kun bɛ ka kɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Ali Larayɛri ye ko ale sen donna jɛkulu maa dɔw la jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni kun ye ka jadisiw yɛrɛ kɔni bila ka taa étranger yɛrɛ kɔni na Ali Larayɛri yɛrɛ kɔni ka avocat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye Tunisie kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni san 24 kaso kɛli la wa a y'a yira k'a fɔ ko san 2025 mai kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye Tunisie ka première instance kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'olu kun ye Ali Larayɛri yɛrɛ kɔni condamné san 34 kaso yɛrɛ de kɔni kɛli la o de kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Ali Larayɛri ni a ka avocat olu seginna ni ka rappel yɛrɛ kɔni kɛ rappel yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Tunisie kiiritigilamaw ye dɔ bɔ peine yɛrɛ kɔni na ni k'a bila san 24 kaso kɛli la san 2010 ka don san 2011 kɔnɔna révolution min yɛrɛ kɔni kɛra Tunisie jamana kɔnɔna n'o nana ni Zine El Abidine Ben Ali yɛrɛ kɔni gɛnni ni ka bɔ fanga yɛrɛ kɔni na ko révolution yɛrɛ kɔni kɔfɛ Tunisie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u balila ka na jadisi jɛkulu dɔw yɛrɛ de kɔni nali ye sen kan san 2015 wagati ni o jadisi jɛkulu man yɛrɛ kɔni nana maa faga dɔrɔn yɛrɛ de kɔni kɛ sus ale ni Tunisie yɛrɛ kɔni localitéw la ko Tunisie jamana kɔnɔden 5,500 boyan kɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni farala jadisiw kan san 2011 ale ni san 2016 ni ɲɔgɔn cɛla la wa min yɛrɛ kɔni Ali Larayɛri yɛrɛ kɔni ale de kɔni accuselen don k'a fɔ ko a kɔni sen donna jɛkulu maa dɔw ka baara la ko min yɛrɛ kɔni Ali Larayɛri ale de ye fɛɛrɛ yɛrɛ
yɛrɛ kɔni latigɛ ka min yɛrɛ kɔni jadisiw yɛrɛ kɔni ka olu bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔ na wa u tagali kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ a y'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nɔgɔya o yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Tunisie autorité mɔgɔw kun kɛmɛ ne ka nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna minɛ procès ko yɛrɛ kɔnɔ procès ko yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ale layiri k'ale kɔni condamné don san 24 kaso kɛli la Tunisie jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma